e ye, e tɔgɔ de don. Wallahi. An y'a ɲini o basumalatu, Ala k'a barika don a la. Amin. Bi filiyatɔ dɔ bɔra an fɛ yen. A ka filiya fini b'a kan na. Sikei. A ko dɔ taara malobɔrɔ to a ka da la de. A ko hali ale yɛrɛ cɛ tile la, Sikei. ale cɛ balolen ɲɛna, k'ale ma malobɔrɛ fila dalen ɲɔgɔn kan. Allahu akbar. Nka wolonfila taara ɲɔgɔn sɔrɔ ale ka yɔrɔ la. Ballik. Mɔgɔw tulo b'an kan na. Wallahi. Foyi ti kɛ ten. Ayi. O de la ne b'o de fɔ, an bɛ kalan o kalan na jamana in kɔnɔ, an k'o kalan bɛɛ to yen, an ka bɔkolo kalanba in. Ni i ye dɔ bɔkolo dɔn, ka n'i dulon a la. Ballik. Ne m'a f'i ye n ko Hayidara fa tun bɛ sɛnɛ kɛ k'a ban. Ni sɛnɛ banna, n'a ye balo fara ɲɔgɔn kan, a bɛ tile 3 balo bɔ a la, a b'a tɔ di fantanw ma ko den dɔ bɛ kɔfɛ. Sikei. Allahu akbar. Ne y'o dɔn Hayidara la, e bi k'a kan bilen wa? Ayi. N'a na kuma sera, i b'i den ka sira bila. Nge. Tellement faamu de. Wallahi. O tuma n'i ye mɔgɔ lasulu dɔ dɔrɔn, Gaku, foyi ti ten. Ayi. An ka fara ɲɔgɔn na, foyi ti kɛ ten. Ballik. E fa ma guwa min duru, e bɛ jɔ o suma na de? Ayi. Ah, ne m'a f'i ye, Ala kira filɛ, sallallahu alaihi wasallam, kira mɔkɛ Abdul Muttalib ani Hashim, Tiɲɛ. ninnu tun bɛ yaala de u ka tile la ka ji soli dɔrɔn k'a di fantanw ma. Allahu akbar. Minɔgɔtɔw, Tiɲɛ. ka ji d'u ma. Ala ko Ah. ni nin kɛra aw tagabolo ye, Wallahi. ne na fɛn bɔ aw la min ɲɔgɔnna ti diɲɛ mɔgɔ bolo. Wallahi. O fɛn de kɛra Ala kira ye. Sali. Ballik. E y'a faamu wa? Kojugu. A ye ɲuman kɛ dɛ. Wallahi. Tubabuw ko ten ko ɲuman ti perdu, le bienfait n'est jamais perdu. Maa min ye ɲuman kɛ, k'a ti perdu fiyewu. Wallahi. Nka a kɛ Ala ye. Kojugu. A bɛ faamu wa? Siga t'a la. Minnu ye suw ta, u y'a ta Ala ye, u ka dugawu k'an yɛrɛw fana ye. Wallahi. Tellement faamu de. Kojugu. U y'u ka musaka min ci, arajo kuranw bɛ sara n'a ye. Wallahi. Gaku ka 20 d'a la, Konate ka 20 d'a la. Ayi. Anw de y'an ka gazɔliw kɛ an kunna Ala jati kama, k'an bɛna an sigi ka kuma ni Ala ye. Wallahi. An b'u ka dugawu ɲini. Kojugu. U y'a dabɔ bangebagaw ka hinɛ min kama, Wallahi. yarabi, Ala ka hinɛ u la. Amin. Min y'a ta dabɔ, n taara tunga fɛ, ne ma papiye sɔrɔ, Wallahi. papiye tigi ye Ala de ye. Tiɲɛ. Ala, an y'a ɲini i fɛ sunkalo kɔnɔ, sunkalo min dugawu ti bi fiyewu, Wallahi. tunga mankenw sɔn papiye la. Amin. Ala, e de ko sunkalo su la k'e bi weleli kɛ. Wallahi. Hami bi jɔnni na, Tiɲɛ. i k'a jira ne Ala la n k'i ka hami nɔgɔya. Kojugu. Bana bi jɔnni na, i k'a jira ne Ala la n k'i ka bana furakɛ. Wallahi. Ala, e min y'o fɔ, an y'o segin i ma. Sikei. Ala, an ka banaw furakɛ. Wallahi. Ala, an ka papiyew nɔgɔya. Tiɲɛ. Ala, an ka furukow nɔgɔya. Amin. Ala, an ka denkow nɔgɔya. Amin. Ala, ni kalo sara, an bɛ jɔrɔ kalo saraw de la. An halala duw d'an ma. Amin. Ala, an denw bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la, u d'an b'o disi kan. Wallahi. Ala ma taa telefɔni n'a sonné na su fɛ, a ti ku i la k'a ta. Sikei. I b'a faga de. Wallahi. Sabula ni telefɔni lumière ni yera, dɔ bɛ kisɛ jigin i kan. Wallahi. Olu d'an b'o disi ka yɛlɛma cogo t'a la. Ala, e de ye kɔlɔsi tigi ye. Wallahi. An ka jamana finitigiw, o kɔlɔsi. Amin. Ne ye nin masala suru d'e ma. Kira Musa ko Ala ma don dɔ, Ala ko e ti ɲinɛ wa? Sikei. Ala ko mun na? Ko e bi ne balo, ne ka bon i ka, o ti baasi ye, ne ka bon. Wallahi. Ala, e bi soso balo. Ala, e bi ɲɛbɛrɛ balo. I bi dimɔgɔw balo. Wallahi. Nin bɛɛ dahirimɛ ka fara mɛnɛmɛnɛw kan. E Ala jɔn bɛ ni nin bɛɛ ye. Kojugu. Ka tila k'a bɛɛ jɛ fɛn kelen na, Wallahi. si man b'o si ye. Sikei. I y'o fɛn dɔn wa? Ni Ballik. sama ni bonya ani mɛnɛmɛnɛ ni bonya, a bɛɛ kelen. Allahu akbar. Sama ni bonya ani misikara zerati ni bonya, a bɛɛ ka kan. Ballik. Sama ni bonya ani adamaden ni, a bɛɛ ka kan. Ni si man b'o si ye. Sikei. O kɔrɔ ye di? Ballik. Sama ni mana bɔ, a bɛ kɛ mun ye? Mɔgɔ ni mana bɔ, a bɛ kɛ mun ye? Mɛnɛmɛnɛ ni mana bɔ, a bɛ kɛ mun ye? Ma ni bɛɛ kɛ. Balli. A bɛɛ laban ye su ye. Nge. E Ala min y'o kɛ ka tila ka mɛnɛ garijɛgɛ a dayirimɛ na, Wallahi. kɔnɔ bɛ wuli sɔgɔma, a t'a taa yɔrɔ dɔn, n'a ɲɛsinna yɔrɔ min na, a balo bɛ bɔ yen. Wallahi. Ɛ Ala, e ti ɲinɛ nin si kɔ don si. Sigay. Aa, Ala ko Musa, n bɛn'i jaabi, Wallahi. nka nin yɔrɔ in tɛ. Kojugu. A ye sɛfankuru kelen da. A ko Musa, i bɛ taa tu kɔrɔ, n ka sɛfan kuru kelen bɛ yen. Wallahi. Taa ta, i k'i janto a la, mɔgɔw kana ci. Kojugu. Walima danfɛn dɔ yaalatɔ tu kɔnɔ, o kana gɛrɛ a kan. Tiɲɛ. Ni sɛfan cira, a man ɲi. Wallahi. Musa, n y'a d'i ma, i janto a la. Siga t'a la. Ni n mago jɔra a la, n b'a minɛ. Balli. Kalifa ka gɛlɛn dɛ. Wallahi. Musa ye sɛfan ta. Kojugu. Fɛn damadɔ bɛ yen, Gaku, o mɔgɔ b'o ta ka yaala, nka i ti s'u la. Sigay. Kelen kelen. I b'a ta ka da i kun, doni don, nka e ti s'u la. Wallahi. O dɔ ye jumɛn ye? O ye ɲɛgɛnɛ ye. Wallahi. Aw bɛ hakɛ to. Tiɲɛ. Ɛ, i b'a ta ka yaala dɛ, Siga t'a la. nka n'a murutira, ayi, i b'i ka dagabana mobili fɛɛrɛ minɛ kungo kɔnɔ, i b'ale ta ɲɛnabɔ fɔlɔ. Wallahi. O kɔrɔkɛ fɔlɔ bi ten. Kojugu. N'a ɲagamina, n'i ko i b'i jɔ, a b'a fɔ he, wuli ka taa. Nge. A bɛ faamu wa? Tiɲɛ. N'i ko i b'i tulo fasaya, a b'a fɔ n b'i malo de. Nge. Ɛ, an karamɔgɔ, i la wuli koyi. Wallahi. Ɔ, i b'o doni ta, nka i ti s'o la. Kojugu. A sabanan ye mun ye? Sunɔgɔ. Allahu akbar. Aa, sunɔgɔ ka juru ti to maa na dɛ. Ayi. N'a nana, o de la hali chauffeur, ni sunɔgɔ nana, fɛrɛ minɛ i k'i jɔ, hali n'a kɛra miniti 3 dɔrɔn, i ɲɛ tugu jiri kɔrɔ, n'i ɲɛ yɛlɛla o la, i bɛ taa. Sigay. Kana tulo gɛlɛya, e tɛ s'a la, n'a nana, a to yen. Wallahi. Tɛgɛma faamu de. Kojugu. O sunɔgɔ ye kira Musa minɛ. Balli. Sɛfan b'a bolo. Tiɲɛ. Ni Musa ko a bɛ jingɔ, n'a hakili jigira Ala ka kalifa la, a b'i ɲɛ yɛlɛ, a b'a bolo fila kɛ k'a minɛ. Wallahi. Aa, sunɔgɔ giriyara, kira Musa y'a kunkolo da. Sigay. Ee, a ma ɲɛ min kɔ, a kɛra ten. Musa yɛlɛmatɔ ye sɛfan ci. Allahu akbar. A ye dɔ kɛ sunɔgɔ la, a ɲɛ yɛlɛra min kɛ, Ala ko n ka kalifa bɛ mini? Tiɲɛ. Ee, a ko Ala, a ko a cira. Ala ko a cira, a ko a cira. A ko bɔn Musa, o sɛfan min b'i bolo, n'a cira, Wallahi. a cira parce que e sunɔgɔra. Tiɲɛ. Nka ne Ala, la ta'khuzuhu sinatun Wallahi. wala nawm. Sigay. Ne Ala t'i jingɔ, surtout ka sunɔgɔ. Siga t'o la. Musa, sɛfan b'i bolo cogo min na, diɲɛ bɛ ne Ala bolo ten. Wallahi. Ni ne Ala ɲinɛna sekondi kelen, sankolo min gulon b'aw kunna, o bɛ jigin dugukolo kan. Kojugu. Musa ko Ala ma ko e de ye Ala ye. A bɛ faamu wa? Wallahi. An y'an ka jamana kalifa Ala la, Kojugu. ka jamanadenw kalifa Ala. Siga t'a la. Kɛlɛcɛ minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la, Ala, o ɲuman bɔra anw fɛ yan. Wallahi. Taka si ti e ka taka bɔ. Siga t'a la. I m'a ye, Ala ko kuranna na ko wallahu ya'simuka minan nas. Nge. Ala de b'i kisi Wallahi. ka bɔ mɔgɔw ma. Yarabi, Ala m'an kisi. Amin. An ka jamanadenw, Ala k'u lafiya. Amin. Ɲumankɛlaw bɛɛ bɛ jɔ i ka ɲuman jiri suma de la, nka foyi tigɛ tɛ. Wallahi. Zeni, y'an hakili jigin su in na, an mɔkɛ min tɔgɔ fɔra a fɛ ko dugutigi kɔrɔba. Ɛ, Gaku, ɲumankɛlaw tɛmɛna. Allahu akbar. C'est-à-dire n'ale tun y'a ka ɲɔ tigɛ, n'o ye anw kulomasama ye, dugutigi kɔrɔba, ne tɔgɔma ye ale de ye. N'a ye a ka sɛnɛ kɛ, a bɛ fiɲɛ dɔ sigi dugu donda la, ka dɔ fa basijalan na, ka dɔ fa di nɔnɔ na, ka dɔ fa jisuma na, Wallahi. ka kunani ni galama bila a kɛrɛfɛ, ko dunan kɔngɔtɔ man ka don dugu kɔnɔ. Sigay. I b'i kɔnɔ fa k'i da cɛ, i bɛ sɔrɔ ka taa don dugu kɔnɔ. Balli. A y'o de fɔ sisan ko dugutigi kɔrɔba. Yarabi, Ala ka tinɛ o fɛ. Amin. A y'a janto ɲuman na. Wallahi. Aa, ɲuman ci bi. Ayi. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. An bɛ taga ɲini Alahu taala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma. Kojugu. Ibilisa ma ɲi. Yarabi, Ala ka don an n'a cɛ. Amin. Ko sitana bɔra tasuma na. Ko yali ko tasuma ka jenini k'o bi fɛn kɛ sitana na wa? Balli. Kelen kelen. E y'a faamu de wa? Sitana bɔra tasuma de la. Ko yali tasuma ka jenini bɛ fɛn kɛ sitana na wa? Sabula a bɔra a la. Balle. Ee, aw ma fɔ. Mɔgɔ ma bɔ bɔgɔ la de. Kojugu. Ah, n'i ye ji kɛ bɔgɔ kan, a ti yɛlɛ yan. Wallahi. O tuma adamaden bɔra bɔgɔ la. N ko adamaden b'i ko safinɛ na. Kojugu. K'i ka don baji kɔnɔ ka nɔɔni k'a la ka wuli ka bɔ. Wallahi. Ɛ, mɔgɔ bɔra bɔgɔ la, mɔgɔ ma se ka yɛlɛma yɛlɛ bɔgɔ kɔnɔ. Tuma Ala min ye mɔgɔ bali ka yɛlɛ bɔgɔ la, Wallahi. o Ala t'i bali ka sitana tɔɔrɔ. Sige. Yarabi, Ala ka don an n'a cɛ. Amin. Na بسم الله الرحمن الرحيم. N'an bɔra yen, an bɛ sinsin ni Alahu Taala tɔgɔ barikama ye. Kojugu. O basumalatu min ni o dira diɲɛ bɛɛ ma, ko diɲɛ bɛɛ k'a wurudi. Wallahi. Hali ni diɲɛ bɛɛ ma lafiya, e min y'a wurudi i ka so, e na lafiya. Kojugu. Kana jɔ basumalatu la. Ayi. Bisimilahi rahmani rahim. Wallahi. N y'o f'i ɲɛna. Tiɲɛ. Ismul azamu de don. Siga t'a la. Ka diɲɛ sɔrɔ, ka lahara sɔrɔ, bisimilahi. Wallahi. Arahamani min b'a la, o arahamani ye harifu 7 de ye. Kojugu. Arahamani, o bɛ bɛn harifu 7 ma. Wallahi. Alifu, o ye 1 ye. Ngɛ. Lamu, Ah. o ye 2 ye. Wallahi. Ara, o ye 3 ye. Tiɲɛ. Ha, o ye 4 ye. Ma, o ye 5 ye. Alifu min bɛ ma kunna, o ye 6 ye. Tiɲɛ. Na, o ye 7 ye. Allahu akbar. Kunɲɔgɔn ye don joli? Tiɲɛ. N'an donna o kɔnɔ, O to. Arahamani, c'est-à-dire n'a fɔra ko basumalatu de y'a bɛɛ ye, alifu min b'a la, o ye Alahu ye. Kojugu. La min b'a la, o ye Latifu ye. Siga t'a la. Ara min b'a la, o ye Arajaku ye. Ngɛ. Ha min b'a la, o ye Hayu ye. Wallahi. Ma min b'a la, o ye Maliku ye. Balle. Alifu min b'a la, o ye Ahadu ye. Nunu min b'a la, o ye Nuru ye. Tiɲɛ. O bɛ bɛn kunɲɔgɔn don 7 ma. Allahu akbar. Mana diɲɛ nɛɛmɛ bɛɛ lajɛlen ye, a Wallahi. bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Arahamanu de ye. Kojugu. Dɔ wɛrɛ t'o kɔfɛ. Wallahi. O Arahamanu, o de bɛ basumalatu la, ka diɲɛ sɔrɔ, ka lahara sɔrɔ. Wallahi. Yarabi, Ala ka nɔgɔya n ye. Amin. Minnu b'a kan k'a wurudi, hakɛ kelen d'a la, Wallahi. a dasi ka taa dɔrɔn. Tiɲɛ. Mobili ye boli min kɛ, o poussière b'a nɔfɛ. Kojugu. Tellement faamu de. Faamu. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan don o don, an bɛ segin dugawu kan. Anw b'a dɔn dugawu ye min ye. Wallahi. Ne m'a f'i ye n ko dugawu ye makanbo ye. Kojugu. Min nana ni zamzam ji ye sisan, a bɔra umura de la sisan. Wallahi. A nana n zama fɛn caman na, nin ji in b'a la. Tiɲɛ. A bɔra Makan jamana kan, a ko a taara fo Ala kira ka kaburu la. Sali. Yen bɛ cogo min na, dɔw de ka dugawu de ye yen kɛ yen ye. Wallahi. E y'a faamu wa? Kojugu. Ibrahim ka dugawu, o de ye makanbo ye. Wallahi. A dugawu hijabu dama tɛmɛna. Hali Maka jakuma ti faga. Balle. Ahan. Kɔnɔ minnu bɛ jɛnsɛn fan bɛɛ fɛ, ko an ba Fatumatu ka kɔnɔniw, a si ti faga. Allahu akbar. Dugawu don. Tiɲɛ. Ala, anw de ye Ibrahimu ye. Wallahi. Nka Ibrahim ye Ala wele ni nɛ min ye, an b'o nɛ siga k'o don an kunna. Kojugu. Ala, an ka jamana bonya. Amin. Ala, an ka jamana basigi. Amin. Ala, hɛrɛ kɛ anw ka jamana ye. Amin. Ala, minnu ye e Alahu Taala wele, ni e y'u ka dugawu jaabi, ni anw ka Ala ye siranɲɛ ma se o ma, anw ka cɛsiri ma se o ma, Ala, an jɔra an ka dɛsɛ n'an ka fantanya na, Wallahi. an ye se sigi e ma, i y'olu ta jaabi cogo min na, an ta in jaabi. Amin. Nin minɛna. Wallahi. N ko a minɛna. Tiɲɛ. Nin minɛna dɛrɛ. An sinsinna n'o Ala tɔgɔ barikama ye na. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. N'an bɔra yen, an bɛ kisi ni nɛɛmɛ ɲini Alahu Taala fɛ. Wallahi. Ala k'a jidi an kuntigi kan, Amin. Muhamadu kɔni. Sali. Kira tɔgɔ mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ la, Wallahi. ee, i ye Ala yɛrɛ bila ci la. Siga. Dɔw y'o fɔ sisan, n'i sɔlila kira ka siɲɛ 1, Ala b'a kɛ siɲɛ 10 ye. Wallahi. An sɔlila o kira in kan, Wallahi. a y'a janto o la. Mawuli. Surtout sunkalo. Tiɲɛ. Allahumma salli ala nabi rahmati, i janto o la. Ne nabi ɲuman. Siga t'a la. Ni ma hakili jigin an ka juge dɔ la. Ah, Tiɲɛ. mɔgɔ tɔgɔ fɔ man ɲi. Kojugu. Mais kiiritigɛlaba don jamana in kɔnɔ. Wallahi. Nabi rahmati, a y'a ta fɔ kira nana fɔ a ye. Ala kira tile la, o tɛ dɛ. Nin juge in bɛ Bamakɔ yan, a tulo b'an kumakan na. Siga. A ye nabi rahmati de ta. Kira nana fɔ a ye ko i ye mun ɲini Ala fɛ, ko Ala y'a kɛ, k'i bɛ min kɛ, k'o to a kan. Wallahi. Siga. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فهو الذي تعلمناها سورته ثم اصطفاه حبيبا بريء نسمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آمين تزاخر جيراني بزي سلامي ما جست دم أن جرى من مغلاة بدمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أمهبت الريح من تلواء قازمتي وأومد البرق في ظلماء من إدمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فما العين إن غلط فهمت وما القلب إن غلط استغفت في غياهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مر وسأل غرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كنتي E kuma in kɔrɔ dɔ de wa? Mawulaya n digi ala sɔli wa salim. Zikiri nin ye sɔli de ye o. Sɔli wa salim sallallahu alaihi wa sallam o tɛ wa? Kuma nɛɛmɛ ni kisi kɛ jɔnni kan? Ala habibika, i kanubaga min ye ala kira ye. Habibu jumɛn? Khayru khaliqillahi kullihim. Kira min hɛrɛ ka bon diɲɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, ale kelen b'a bɛɛ ɲɛ. Zikiri in de filɛ nin ye. I m'a ye n'a gosira dɔrɔn farikansi bi taa. Ha, i janto o la. Ni faama in Allahumma salli ala nabi rahmati, a b'o de wuli. Vɛsi bi caman gana a to dɛ, n'i magar'o la, aa ŋɔni tɛ bo la, nka ni sen dala la i bɛ segin. Aa caman ni vɛsi bi ɲɔgɔn na. Aa n'i y'i bolo don o kunna, i na kɔlɔsi sɔrɔ yen. Kɔlɔsi jumɛn ye? Kira kan sɔli. I janto a la. Allahumma salli ala nabi rahmati. Kira nana fɔ ale yɛrɛ de ye ko i ye fɛn o fɛn ɲini ala fɛ, ko ala y'a bɛɛ kɛ, ko nin sɔli in ko to a kan. Faamakɛ yɛrɛ a ye ne wele, a ye ci fɔ ne, n ko o ka dɔgɔ a la. Ne b'a fɔ a ka wurudi, ne b'a dɔn min don, nka i janto kira la, kana kira ka fɛn bɛɛ ta. E tɛ se a kɔrɔ, nka kira ka sabali ta. Aa dugu fara n'o ye an bɛ taama dugukolo min kan, ala kira mankutu fɔra, kira mankutu fɔra, kɔrɔta min b'a la o fɔra. Sankolo ye ala ɲininka don dɔ ko yali i ko kira min kɔrɔtalen don k'a ka bon, a ka kɔrɔta tun ne ta bɔ wa? Ala ko sankolo ma ko warafa ana laka zikira. Muhammadu mankutu n y'a kɔrɔta, e ko tɛ e ka dɔgɔ a la. Dugukolo ko a ma ko tuma ko sabaliko min fɔra, ne ka sabali a bɛ surunya kira ta la wa? Ala ko n'i ye ala kira ka sabali tila 100, ka kelen ta ka bɔ a la, k'o kelen tila 100, ka kelen bɔ o la, e dugukolo ka sabali bɛ surunya o la, nka to dugukolo ta ye sabali da ye, daji bi to a kan. A Wallahi. Banakɔtaga bi k'a kan, Kojugu. jiriw bi turu a kan, Tiɲɛ. dugukolo bi seli k'a sɔrɔ ni b'a la. Wallahi. Adamaden bi para o para ta n'i taamana, dugukolo b'a fɔ don o don tamshi ala zahari wa masiruka fi batni. Kojugu. A i bi taama ni dugukolo kan, nka e b'i laban ne kɔnɔ. Wallahi. N'i ye para ɲɛ kelen ta, dugukolo b'a fɔ Ala y'i da k'i bila diɲɛ na, a ko i bi para ɲɛ 100 kɛ, Wallahi. ne bɔra a la, tɔ ye 99 ye. Adamaden sen ta o ta, dugukolo bi kuma kuma ni b'a la. Wallahi. Nka dugukolo ko a bɛ kira ladege a ka sabali la. Kojugu. Ala ko dugukolo ci se. Wallahi. Muhammadu Rasulullah. Aa. Tiɲɛ. Mani ti fara maaba la. Ayi. Ma ni bi maaba ɲini k'a b'a lagosi, za ti se. Wallahi. Cogo di? Dɔ taara kira sigilen sɔrɔ a ka so. Salib. A ko e de ye Ala kira ye? Kira ko ah, ko a fɔra e de ma ko danaya mɔgɔ, El Aminu. Anw y'a kɛ Lamini ye. Wallahi. Ah, a bɛ fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ma ko Lamini, Lamini, Tiɲɛ. Lamini tɛ, El Aminu, Kojugu. l'homme de confiance. Wallahi. E y'a faamu wa? O de ye Aminu ye, Lamini tɛ dɛ. Ayi. Ayi, El Aminu. Wallahi. Kuma kira tɔgɔ dara ten ko El Aminu, o y'a sɔrɔ diinɛ ma d'a ma. Sigay. Danaya mɔgɔ don. Balle. Ah, danaya ye fɛnba ye dɛ. Wallahi. Cɛ ko a ma ko e de ye Aminu ye wa? Ala kira ko ahan. Tiɲɛ. Ko a bɛ fɔ ko Kurusikaw ka danaya mɔgɔ, e de don? Wallahi. Ala kira ko ahan. Siga t'a la. A ye tamaro dɔ kalifa ala kira la ko n bɛna sɔrɔ yan. A ye date ja dɔ di, comme kalo kelen ɲɔgɔn na. Wallahi. Nin tamaro in kɔlɔsi, n bɛna a nɔfɛ. Sigay. O dugujɛ dɔrɔn, a bolila ka na. Tiɲɛ. A bolila ka na, a ko kira ma ko i bɛ n dɔn wa? Ala kira ko n b'i dɔn. E de m'i ka tamaro bila yan ko ni Wallahi. nin waati sera, i bɛ na a nɔfɛ wa? Kojugu. A ko kira ma ko cɔ. Wallahi. Ɔ, Mamadu ko a kɛra cogo di? A ko ayi, n nana o min kalifa, n mako b'a la. Sigay. A b'a fɛ ka kira lajɛ, est ce que danaya tɔgɔ min da b'a la, cɛ don wa? Ah, kira ko a ma ko e ye date min fɔ, o ma se. O yɔrɔ bɛɛ, a ye i bolo ja ala kira kan na. Wallahi. Kira jumɛn? Tiɲɛ. Wallahi. Kira min ni Ala ye danfɛn bɛɛ karaba ye. Seyidina Ali balimakɛ dɔ tun bɛ yen, u ko a ma ko Akilu. Wallahi. Kana don ko la ten. Ayi. U ye Akilu wele don dɔ ko e tugun bɛ Muhamadu la, Tiɲɛ. i bɛnakɛ den don, i fa den don. Wallahi. Mun y'i tugu a la? I b'a fɛ mun na? Mun na i b'a nɔfɛ? Sigay. Akili ko ɲininkalikɛla ma, a ko ne ye jogo saba ye ala kira la. Wallahi. Ala ye fɛn saba jira ne na kira ko la, diɲɛ bi wuli a kan, ne ti kira janfa. Sigay. Allahu akbar. Ee, a k'o ye jumɛn ye? A ko don dɔ ko ne n'a tora taama na, minɔgɔ ye ne sɔrɔ. Wallahi. N ko a ma, n ko Muhamadu, e ni Ala ka di. An bɛ yɔrɔ min na, an bɛ kungo kɔnɔ, minɔgɔ bɛ na. Kojugu. Kira ko ne ma ko kulu min filɛ, taa fɔ kulu ye ko ne Muhamadu ko k'a ka ji d'i ma i k'i min. Sigay. Allahu akbar. Akili taara kulu kunna. Kulu ko Akilu ma Wallahi. k'a k'a fɔ ala kira ye ko kabini Ala ye aya dɔ jigi kuranɛ kɔnɔ, ya ayuha lezina amanu Wallahi. qu anfusakum wa ahlikum nara wuquduha an-nasu wal hijara alayha malaikatun ghilazun shidat Wallahi. la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Sigay. A ko kabini Ala ka ni aya jiginna, ko ni kulu kasira, Wallahi. ji min kun bɛ n kɔnɔ, ɲɛji y'o ban pewu. Balle. Aya in kɔrɔ ye di? Mɔgɔw, a ye sira janɛmɛ ɲɛ, Wallahi. a y'a ka denbaya lasira janɛmɛ ɲɛ. Tiɲɛ. Janɛmɛ jumɛn? N'a dɔgɔkuruw ye kafiriw ni kabakuruw ani boliw. Wallahi. A ko depuis o yɔrɔ la, ne kasira, sabula kulubɔn tɛ foyi la ni kabakurun tɛ. Wallahi. Ma ne t'a dɔn ni ne yɛrɛ kaba bɛna k'a ye. Sigay. A ko ne kasira o la, ji o ji kun bɛ ne kɔnɔ. Balle. Akilu ko ko o ye ne da kira la fɔlɔ. Ko a filanan, yɔrɔ dɔnnibagaw b'a f'i ye ko jate kira la. Wallahi. Zilu quoi. Tiɲɛ. Ni mɔgɔ bɛ taama tile kɔrɔ, i ja bɛ yaala i nɔfɛ, ko jate kira la. Ja tɛ se ka ye kira la o. Wallahi. Ni kira tun bɛ taama, kabasu de tun bɛ yaala a kunna. Sigay. Allahu akbar. Ɛlɛkamam o de tun bɛ yaala ala kira kunna. O tuma kira kun tɛ se ka ja ye. Ayi. Tɛrima faamu de. Kojugu. A ko ale ka ale ni kira ka taama na, ko ale ye kabasu ye ala kira kunna. Tiɲɛ. Ko o de ye ale da ala kira la. Sali. O ti fila ye. Wallahi. A ko a sabanan, kira nana k'a bɛna a mɔgɔ mako dilan. E y'a faamu ko nin Kojugu. ko dɔ bɛ kuma na nka a kan ka faamu. Wallahi. A ko kira y'i ɲɛsin k'a bɛ taa tu dɔ la, ko furabuluw ye, c'est à dire jiriju bɔra ka yaala ala kira nɔfɛ. Wallahi. Kira taara i sigi kɛnɛjɛ dɔ la, ko jirijuw bɔra ka taa ala kira suta. Sige. Yarabi, ala ma sɔn o de la, u b'a fɔ ko jaatili da'watil ashjaru, ko jiriw nana ala kira Mamadu ka wele la. Wallahi. Tamshi ala saqin bila kadami. Cɛ. K'i bɛ yiri taamatɔ ye, ko nka k'i ti segin a kɔ. Sige. Aa, nin kɛra Muhamadu ye. Wallahi. Tɛrima faamu de. Kojugu. Jirijuw taamana, nka gɛnɛgalan t'a la, Wallahi. sendɛgɛ t'a la. Ngɛ. I bɛ jiri natɔ ye, jiriw de nana ala kira so. Wallahi. Balle. I dɔn ka sira sɔrɔ. Tiɲɛ. N'i ye jiriw ye ka adamadenw sutara, ka taa adamadenw yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn lebu kan k'a jɛnsɛn, Wallahi. i bɛ sin k'a dɔn ko hali jiri ka fisa bi mɔgɔ Kojugu. k'a ɲini dɔrɔn k'i dafiri. Yarabi, ala k'an laban ɲɛ. O de ye ale da ala kira la. Wallahi. Sallallahu alaihi wasallam. Sali. O Muhamadu, ala de ko a ma: Muhamadu, n'i ko min, ni ala ko ten. Kojugu. Cɛ nan'i bolo ja a kan na, délai min fɔra, o ma se. Wallahi. Mais an k'a ɲini dɔrɔn, maaba dɔ tɔgɔ b'a la, an k'a lakari. Wallahi. O yɔrɔ bɛɛ, a nana ala kira kɔli seeri. I ye nin bolonkunduruba in dɔn, a nan'o don kira ngɔnɔ na. Miniti kelen bɛ dafa yɔrɔ min na, ala kira ɲɛ finman tununna, jɛman dama bɔ. Balle. N b'a fɛ ka dɔ f'i ye Wallahi. kira ka sabali la. Kojugu. N b'a fɛ ka dɔ f'i ye a la. Siga t'a la. A ɲɛ finman tununna. Aa, Seyidina Umaru ni bere nana ko n'i m'a bila, n b'i fa. Cɛ ye Umaru lajɛ dɔrɔn, a y'i bolo bɔ kira kan. Sige. Kira ko a ma misaliya la ko tamaro joli de tun b'e bolo? A ko n ye segi kelen de d'i ma, i k'o mara. Kira ko Umaru ma a ka tamaro segi ta ka d'a ma. Wallahi. O segi nana, kira ko a ma ko nin don wa? Tiɲɛ. A ko Mamadu, ko nin jati don. Wallahi. Ko dɔ y'a jɛ wa? A ko ayi, ko fɛn m'a jɛ. Ɔ, Umaru segi wɛrɛ ta ka fara a kan. Sige. Umaru ko kira ma, a nana ni kelen de ye, o dira a ma. A ye date min fɔ, o ma se yɛrɛ. Tiɲɛ. A tilara k'a bolo ja e kan na ka da o kan. Mais e ka tila k'a fɔ a ka tamaro dilen kɔ Wallahi. k'an ka dɔ wɛrɛ fara a kan, dalilu jumɛn? Wallahi. Sige. Kira ko Umaru ma Tiɲɛ. ko n bɛ diinɛ dɔ la, ko a bɛ fɔ a ma ko silamɛya. Wallahi. O ti maa fa bɔ a da la. Ayi. E de ko n'a ma ne bila k'i b'a fa. Kojugu. I y'o min bɔ i da, segi kelen d'a ma. Wallahi. Kira tɔgɔ cɛla sa, Muhamadu sugandira. Kira tɔw cɛla sa, Muhammadu sugandira Allah. Mamadu sugandira, Aminata woloden sugandira. Allah. Mamadu sugandira, Abulayi den kira sugandira. Allah. Muhamadu sugandira, Maganga ka Mamadu sugandira. Allah. Kira cɛla de, Muhamadu kɛrɛnkɛrɛnna. Kira tɔw cɛla sa, Muhammadu sugandira. I ma ye ala ye danni kɛ, ala ye ka mɛlɛkɛw da. Allah. Mɛlɛkɛw dannen kɔfɛ, ala nana jinɛbaw da. Allah. Ngo jinɛw dalen kɔ, ala ye kungolasogow da la. Allah. Dabaw dalen kɔ, ala nana maanifinw da. Allah. Na ala ka danni na, ala ye maanifinw de kɛrɛnkɛrɛn. Allah. Ngo tunu ye mɔgɔw cɛla, ala ye mɔgɔ bɛɛ cɛlajɛ. Allah. O mɔgɔw cɛla, ala nana nabi ɲumanw kɛrɛnkɛrɛn. Allah. Nabi ɲuman bɛɛ na 120 24 fɛnɛ ma o nabi ɲumanw cɛla Ala nana kirabaw sugandi dɛ kiraw bɛnna 313 ma o kiraw cɛla Ala nana 25 kɛrɛnkɛrɛn o kuranɛ lajɛ 25 tɔgɔ de b'o kɔnɔna na o 25 cɛla Ala nana kira 5 kɛrɛnkɛrɛn a k'olu kiraw ma olu ye ululi azimi o kira 5 cɛla tugun Ala nana kira 4 sugandi o kira 4 cɛla Ala nana kira ninnu siri nɔɔmɛ o kira fɔlɔ fɔlɔ o de kɛra Burahima ye ko Ala ko Burama ma Burama kalilula o kira filanan o de kɛra Nabi Musa ye ko Ala ko Musa ma Musa kalimula o kira sabanan o de kɛra Nabi Isa ye ko Ala ko Isa ma ko Isa uruhila o kira naaninan o de kɛra Muhammadu ye ko Ala ko Mamadu ma Mamadu Habibi a kɛra tɔw cɛla sa Muhammadu sugandira nka moridenw cɛla bi Isu de ye ami ɲɔgɔn ye. Ayi kira bɛ ta de. Kelima faamu de. Ala ka limaniya d'an ma. Cɛ ma bɔ a nɔ na fiyewu. Tamaro sigi min di a nana ni min ye. A y'o se ka gɛrɛ Ala kira ma. Dɔwɛrɛ min dira a ma a y'o fara a kan. A y'i tɛgɛ ja kira ye ko n bɛ don i ka diinɛ na. Diinɛ min sɔnna ka hinɛ hali i jugufin na ko mɔgɔ kan ka don o diinɛ na. Kafirikɛ ma bɔ Ala kira fɛ yen fiyewu, a t'u bila. N'an ye Muhamadu ka sabali ta, an tɛ se ɲɔgɔn ma. Kow lajɛ dɔrɔn a bɛ taa laban min na o dɔn. N'i y'o dɔn i b'i da yɔrɔ dɔn. Sabali. Ala b'a dɔn. Walahi jogo dɔ bɛ e la ni Ala bɔra i kɔrɔ hali ka du sɛ t'a f'i ma ko i ni ce. Ala ye e sutara o kan ka sabali e kɔrɔ o la munna e ti sabali mɔgɔw kɔrɔ. Ɛ n'a ɲagamina ni santɛ Paul don e b'i su dɔnbaga dɔn. Gaku jɛman in a bɛ fɔ diɲɛ den ma ko jɛn a kɔ. Diɲɛ den ye jɛn a kɔ ye. Langue bɛɛ la bamanankan de ye diɲɛ dɔn ka tɛmɛ kan fɔla bɛɛ kan. Arabu ko a ma ko aduniya nka anw ko a ma ko diɲɛ. Diɲɛ a kɔ. I ka dagabanamuso tulɔlen b'i bolo so kɔnɔ ni saya nana don i b'i ka dagabana étage kɔnɔ ni saya nana don i ye jɛman in dɛ. Setigiba dɔ fatura yɔrɔ dɔ la ten. Ala ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ k'a ye. Accident de y'a sɔrɔ. U ko a kun cira. A ka dɔgɔtɔrɔ b'a dama a mago tɛ dɔgɔtɔrɔso la. N'a mago bɛ fɛn o fɛn na o bɛɛ b'a sɔrɔ so kɔnɔ. U y'a joginnen ta ka taa so kɔnɔ. A ka diɲɛ wuli tapi min bɛ yen. Yɔrɔ baaraden dɔw b'u si kɛ bulonda la a ti k'u la fiyewu ka don patɔrɔn ka sala kɔnɔ. Ayi e ye baaraden don i t'a mun ɲini. Nka a joginna sani dɔgɔtɔrɔw ka na a sara. A musow ye min kɛ i b'a dɔn. A n'a denw baaraden minnu ti don salon kɔnɔ fiyewu u y'olu de wele ko a ye n'a ta ka bɔ nin kan. A ye n'a ta. O y'a ta sani ɲɛgɛn kɔnɔna cɛ k'u bɛ taa bila yen déjà a sara ka ban san'a su ka da ɲɛgɛn kɔnɔ a kunkolo joli min bɔnna tapi kan musow ni denw ye finikolon ta k'o jɔsi ka bɔ a kan. Mais c'est pas pour toi. Ayi e ka tɛ o. I t'i to tapi ŋara dɔw cɛla ka jogo fila kɛ teri na kaburu sɔrɔ. O climatiseur min surulen don e kan, i ti bɔ birifini kɔrɔ don dɔw la, i ka kaburu kɛra hali n'a kɛra jɔko fila ye. Ne m'a f'i ye n ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko maa o maa su fɛ n'i ye jɔko fila kɛ, jɔko fila la n'i ye salamu bila, asafurulayi siɲɛ 100, ka sɔli kɛ kira ka siɲɛ 100, ka layilayilalo fɔ siɲɛ 100, da o ma i k'i da, n'i dumuni o kan, ko ala b'a fɔ don o don lahara kɛnɛ kan, ko ala b'a fɔ mɔgɔw ye ko ne ni nin kun bɛ si baro la. Nin ka gɛlɛn. E da min si dilan kan, e tɛ sunɔgɔ f'e ka jarabi nɛnɛ dɔ k'a la, funteni t'a si la, a bɛ nɛnɛ. Ah, diɲɛ tɔgɔ de ye ko jɛ a kɔ, wa i bɛ jɛ a kɔ de, a ti sɔrɔ. Ne m'a f'i ye n ko an sigi bɛ kalan la ta cogo min, dɔnnibagaba dɔ a b'a la ka darisu d'a ka garibuw ma. A sigilen tora dɔrɔn, kɔnɔba dɔ tɛmɛna. A ko kalandenw ma ko an ɲɛ bɛ kɔnɔ in na. E ko an ɲɛ b'a la. E ni kɔnɔ ka kalan dɛ. Kɔnɔ tɛmɛnen kɔfɛ, a ye nɔnsi dɔ ye, o b'i kɔyɛlɛ kɔyɛlɛla ka na. Yɔrɔ nɔnsi ta ye sumaya dan ye. Ah, a murutila k'a bɛ taa Maka. A bɔra ka t'i munumunu. Kunɲɔgɔn dafara fo ka taa se kalo ma. Denmisɛnninw bɔra k'u jɔ da la, u ɲɛ bɛ nɔnsi in na. Ɛ, ko e ma taa Makan de? A ko n'a m'a dabila, n bɛ Makan daga dabila sisan. K'a b'i sen bɔ a la. Kalo kelen a b'i da la an kɔrɔ yan. A ma taa yɔrɔ la o. Karamɔgɔkɛ ye nɔnsi sigilen ye. Yɔrɔ ale bɛ taama ni kan de ye. Anw de b'an kun bɛn o. I m'a ye ala ko kuranɛ kɔnɔ ko kullun alima salatahu wa tasbihahu. Ala ka danfɛn bɛɛ bɛ kuma ni ala kɛra sababu ye. Nka a bɛɛ bɛ sɔli de kɛ. A bɛɛ bɛ subahanallahi fɔ. Ayi, n bɛna sɔlatu dɔ d'i ma, a bɛ fɔ a ma ko sɔlatu tasbih. Sɔlatu tasbihu. A dɔgɔ bɛ jaabi sini o ko tɛ dɛ. K'i to bolo kan a bɛ jaabi. Ayi, e ko an bɛ nalen o. Kalima faamu de. N'i ye zamzamu ji suurutɔ ye an ka nin dugu kura in na, Makan daga ko t'an kɔnɔ, ala bolo bɛ nin ko in na. Ma an na fɛnw di mɔgɔw ma ala kama sa. Kalima faamu de. Ayi, an bɛ taa o. N ko cɛnin ma, n ko ale min taara Maka ka na, n k'a kun k'a fɔ ne ye dɔrɔn. Ala butɔn bɛ yɔrɔ min na, n kun min don ya k'o jira. Ayi, yɔrɔ 15 bɛ Makan wa? Gako ni i jɔra o kelen o kelen na, kana kuma quoi. I da muɲu dɔrɔn k'i jɔ, ala bɛ sin k'a fɔ e ye kana fɔ n dɔn na. Yɔrɔ 15. 15. Hali ye kelen sɔrɔ a ka ɲi. An karamɔgɔ. N ko a dɔnbaliya de don. Ah, hakilina min b'anw na, n'i ye baara sɔrɔ, n bɛ taa Maka. N'i ye du sɔrɔ, n bɛ taa Maka. N'i ye muso furu, n bɛ taa Maka. E m'a faamu. Ni i ye Makan biye dɔrɔn sɔrɔ, taa i jɔ Maka. Nin yɔrɔ 15 jɔyɔrɔ kelen na, n'i jɔra dɔrɔn a fɔ ala muso di yan, ala du di yan, ala n kɛ miliyari tigi ye, ala barika don ne na, ala n kɛ tan. A bɛ bɔ i da cogo min na, mɛlɛkɛ t'a minɛ o, a bɛ si ala ma ten. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Silamɛw ko diɲɛ bɛ ka umarita, walahi diɲɛ bɛ ka umalasa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mumini ko diɲɛ bɛ ka umarita, walahi diɲɛ bɛ ka umalasa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala ne ko a mana kɛ sungurun kɔnɔ ko mini de bi laban, mini dun di laban, kasange tɛ laban ta ye. Nka diɲɛ bi ka una ne tan, walahi diɲɛ bi ka umalasa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala ne ko a mana kɛ kamalenninw kɔnɔ, bamaɲare kamalenninw kɔnɔ ko poto in de bi laban, poto in dun di laban, dali de ye laban ta ye. Nka diɲɛ bi ka una ne tan, walahi diɲɛ bi ka umalasa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala tɛ sunɔgɔ, ala tɛ ɲinɛ kɔ, ala tɛ perese, ala tɛ siran. La ilaha illallah, la ilaha illallah. A bɛ O yɔrɔ 15 ko di ni dadimi t'i la ala Usumani Seru Madani Hayidara an b'a fo ah ne taatɔ Makan yɔrɔ n ye n ka Makan taga sababu f'i ye foyi ti kɛ ten maaw ka fisa ɲɔgɔn ye ne bɔra jamana min na sisan ne m'a f'i ye Thaïlandais ti c'est à dire a t'a kunkolo kɔrɔta k'i fo fiyewu olu kelen kelen bɛɛ bolo o bɛɛ ka dɔgɔ e de ka bon ah olu t'a ye fiyewu k'u ka bon u b'a ye hali n'u ni sɛ bɛnna o de ka bon n'u ye o ɲɔgɔn bonyabaliya de y'anw ka jamana ci ne taara Hayidara fɛ yen n ko n b'a fɛ ka taa ci dɔ la a fɛ yen den fitinin bɛ a kɛrɛfɛ o y'a ka fugula ta k'o bila ne kun aa min bɛ ne kɔnɔ o bɔra n kɔnɔ maa karamɔgɔ ka fugula i kunkolo la Hayidara ko Konate e ko nin tɛ foyi ye ko hɛrɛ don komi a bɔra maaba da mais ne kan ka min fɔ n ma se k'a fɔ n jatigɛra pɔ dɔ bɛ Bani ka so yɔrɔ la i b'i tourner ka sɔrɔ ka polisiw bɛ se ka jɔ a yɔrɔ la dɔ ye ne wele ko tɛ Konate don wa n ko ahan aa a ko ne y'i ka fayida dɔ ta n y'a layidu ta n'i ye kalo sara sɔrɔ a wari bɛ tila e ni ne cɛ ko bigi b'i bolo wa n ko bigi tɛ yen n ko mais a bɛ sɔrɔ a ye wari min ci n ma o kɛra 500 ye n bɛna se pɔ ma waati min na dɔ wɛrɛ ye n wele tile 3 kɔnɔ ne ye Makan taga biye sɔrɔ aa ne bɛ jɔ bilen wa komi fɔlɔ ta kɛra ka fugula to n kun na ni sen ne ye n kun gana de n ye kungana bila fɔ wuladanin na ni kunsigi ma n'o kɛra tile damadɔ Makan taga biye ni kunkolo jala taara kɔni Ala bɛ diɲɛ d'i ma o n taara o don n y'a sɔrɔ n dɔgɔnin kelen o b'a kɛrɛfɛ an karamɔgɔ ne ye kunsuli daminɛ i b'a fɔ sagatigi n bɛna taa nun turu Bani sigilen na den ma fugula ta ka don n kun na bilen tari ma faamu de aa n ko bi ta ye peut-être fugula ko tɛna kɛ bi ta in na wa n seginna ten ne y'o billet de ta ka t'o o wari de ta ka t'o di Bani ma n ko n b'a fɛ ka taa Maka ee a ko Konate ko na yan an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ka bugu kɔnɔ a ye alikaba foto bɔ a ko Makan yɔrɔ bɛɛ ye dugu jaabi yɔrɔ ye a ko nka nin yɔrɔ in dɛ a y'a bolo da yɔrɔ in kan an b'o la dɔrɔn fancinin donna Ala ka hinɛ na Bani ye alikaba foto datugu fancinin na o ɲɛ ti d'a kan o y'a ka ci kɛ ka taa a tilara k'a foto bɔ ka bila ni n kɔrɔmuso Mariam don min bɛ jɔ i la a y'a foto bɔ ka bila a ko Konate n'i taara Makan k'i i jɔ nin yɔrɔ in na a b'a la k'a ɲɛfɔ tuguni makɔrɔba donna a ye foto ta k'a sen kɔrɔta k'o dabiri a sen kɔrɔ makɔrɔba y'a ka ci kɛ ka bɔ Bani ka sɔrɔ ka Makan n dɔnɔma yɔrɔ dama jira ne na n'i taara yan n'i ko n ko Ala bi sɔn o de la ne taara fɛrɛ minɛ a yɔrɔ dɔ la kap a ko diɲɛ dugawu bɛɛ bi jaabi yan amina mɛlɛkɛ de bɛ jɔ nin yɔrɔ in ne bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la bilen wa ne taara n jɔ ka ɲɛ turu o yɔrɔ la arabukɛ nana fɔ ne ma ko barra barra kɔrɔ ye ko bɔ yen n ko ne tɛ biriri barra tɛ dɛ biriri ne t'a kɛ o de la ne ye fɛn 7 ɲini Makan y'a bɛɛ kɛ n'an donna yan an mago bɛ min na an t'o sɔrɔ nka kana Makan daga bila ko n'i ye baara sɔrɔ mais fɛn min ye dugawu jaabi yɔrɔ ye n'i taara Makan a fɔ Ala baara di yan a fɔ Ala muso di yan Ala den di yan Ala du di yan mais a bɛ ɲini yen de o tɛrɛma faamu de Makan bi ci yarabi Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye maa ti fa la o ma ɲina nɔnsi tɛmɛna aa u sigilen tora sokɛ dɔ fana nana poussière b'o sokɛ in kɔ aa Gago ka bɔ hakili aa a ko garibuw ma ko a ye kɔnɔ tɛmɛntɔ ye garibuw ko a ko nin kɔnɔ ye diɲɛ ye a ko nɔnsi min bɛ kɔnɔ kɔ k'a y'o ye wa u ko an y'o ye a ko o nɔnsi ye adamaden ye o de bɛ kɔnɔ in kɔ ka bila. Kɔnɔ ye diɲɛ ye, nɔnsi ye adamaden ye. Kumana nɔnsi de bɛ kɔnɔ kɔ k'a gɛn. N'o b'o sɔrɔ, e b'o dɔn ka diɲɛ sɔrɔ. Ɛ, e ti segin kɔfɛ dɔɔnin? Fɔlɔ an tun bɛ babi samara ɲini, an y'o sɔrɔ. An y'an an ni da jumɛn kan ko pilasiki yɔrɔ? N'i y'a san, i b'a bila ji la fɔlɔ ka Dɔw ko fali galaka. Fali galaka, awɔ. O ɲininen kɔfɛ, an nana tulu kɔnɔ ɲini ko maraka ɲindi. Jawara ka hakɛ to, Sekina Jawara ka hakɛ to, a bɛ k'an lamɛn ko a ka hakɛ to. O sabara ko maraka ɲindi mana ni minɔgɔ ye minɛ, i b'a kɔnɔ ko k'a jɛ, i bɛ jigin ka a fa kɔlɔn kɔnɔ ka n'a di minɔgɔtɔw ma. O mumaw tɛmɛna. An nana don sabara ko sibariko. Ah. Sebako. A pɛri kelen 15,000. 15,000. O bɛɛ gindaw kɛla fo kana suliyew ta. Wa hali sini ni sabara dɔ bɔra min ye sanu ye, an b'o ɲini. Kumana diɲɛ bi ten de, maa ti fa la. Abada. E bɛ 100 000 000 sɔrɔ sisan, e t'a fɔ i ye wari sɔrɔ dɛ. E bɛ tɛrɛ dɔw san ka bitigi jɔ tɛri wari ka caya. E kuma 100 000 000 ti dɔ ye de. Dɔ don. Kumana mɔgɔ ti fa, diɲɛ bi ci. Ɔ, nɔnsi de bɛ kɔnɔ kɔ k'a gɛn. K'a sɔrɔ. Ko sokɛ min dɛmɛna, ko sokɛ in ye nimini mɛlɛkɛ ye. Nɔnsi bɛ kɔnɔ kɔ, sokɛ bɛ nɔnsi kɔ. Ni nɔnsi bɛ kɔnɔ sɔrɔ walima n'a bɛ taa ka so, e b'o dɔn. Adamaden bi ta de. Aa, kuma hɛrɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn, a ɲɛsigi lahara, ɲɛsigi e ti to yan. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا. Ni maa kun bɛ to yan, kira kun bɛ to yan. Kira taara o. Ah, Ala ka limaniya d'a ma na. إن موضوعنا اليوم يجري حول متابعة فوائد الدعاء. Ko an ka bi walanda bi boli dugawu tɔ nafa kan, tɔnɔ min bɛ dugawu la, a n'a bɛ min lase mɔgɔ ma, a n'a bɛ mɔgɔ kisi min ma. I janto dugawu la. Ala dugawu ye fɛnba ye. Ala wele, Ala de k'o ka bon. ولذكر الله أكبر. Ala wele ka bon dɛ. Hali su, Ala wele la, su bɛ Ala wele la présenté. O kɔrɔ ye di? Jogo damadɔ bɛ yen, n'i y'a ye dutigi o dutigi la, i jigi d'a kan, o ti sa ka juru to a la. Dutigi mana bɔ, hali n'a kɛra marabaa tigɛ ye, e b'o sa. Denw bɛ boli k'i kunbɛ, bɔ a nana, bɔ a nana, i b'o d'u ma. O dutigi ti sa sɛgɛn na fiyewu. Morinasi ko t'o la, dabako t'o la. Ala ye e ka hɛrɛ garanti, kana don ten. N'i ye dutigi o dutigi, a bɛ don f'a ka du kɔnɔ, denw ti boli ka gɛrɛ a la. I kɔlɔsi a la, hali lahara kɔnɔ a ti lafiya. Dutigi kan ka kɛ jisuma ye dudenw bolo. N'i nana, f'u ka boli ka gɛrɛ i la. Nka a bɛ fɔ dɔw ma ko Kadafi. Aa, ko Kadafi nana. Kumana i bɛ sɔdama, i bɛ boli dɔrɔn ka t'i da dilan jukɔrɔ. Aa, o ye kunnagoya ye. I janto o la. Dutigi, o k'i ka tagabolo. Kana don so kɔnɔ fiyewu fɔ dudenw ka boli k'i kunbɛn. N'i y'o ye dutigi o dutigi la, maa kunnadi don. Nka n'a kɛra e mana kun dɔ bɔ dɔrɔn, bɛɛ bɛ boli. Aa, gɛlɛya b'i sɔrɔ, i ti bɔ o kɔnɔ dɛ. Ala ka limaniya d'a ma na. الثاني. A filanan don. من منع الذكر منع عنه الذكر. ولذكر الله أكبر. Ma ɲina Ala jɔnba dɔ, commerçant dɔ, a yaalatɔ don. N'a ye feere kɛ k'a ban, n'a bɛ segin ka taa du kɔnɔ, a bɛ fɛn dɔ san a bolo ka taa di dudenw ma. N b'a fɛ ka min fɔ, Ala wele ti pɛrɛn. N'i ye Ala wele min na, n'a ma sɔn, a to yen. I ka hɛrɛ t'a la dɛ. K'ala rasulila ye o ka diya. O min nana fɔ Hayidara ye k'a ka dugawu kɛ ko f'a ka mobili sɔrɔ, bani ko n'an ka hɛrɛ b'a la, Ala k'a latigɛ. Mɔgɔ sɔn Ala ye, lemaniya kan'a bɛɛ karaba. Ni min ma sɔn, sɔn kɛra min na, o ka bɔ o ye. A bɛ faamu wa? A nana fɔ Hayidara ye ko dugawu ma jaabi. E Hayidara ko a bɛ jaabi. E y'a ko karamɔgɔ ko dugawu kɛ fɔ n k'a sɔrɔ. Hayidara ko o tuma na, Ala k'a nɔgɔya. Bani ye dugawu k'a ye, a ma mɛn, a ye mobili kura sɔrɔ. A ye denbaya don mobili kura kɔnɔ k'a bɛna bonya sigi Hayidara ma. U bɛ nɔɔni na faya kɔnɔ yan. Aa, mobili foto de jirala Hayidara la, n'o tɛ olu yɛrɛ tɛ, u banna. N'ale kun y'a dɔn k'o bɛ mobili kɔfɛ, a tun b'a ɲini. Kana fɛn bɛɛ ɲini, n ko i kana bɛɛ ɲini, i ka hɛrɛ t'a bɛɛ la. U k'u bɛ alajɔ faga. A bɔtɔ sugu la, denbaya hinɛ kama, a ye kami de san. N bɛna taa nin kɛ n'a ye, n ka denw b'a dun. Binkannikɛlaw y'a minɛ k'u b'a faga. A ko ne ye denbaya tigi de ye. Ni mɔgɔ ye aw yɛrɛ faga ka bɔ aw ka duw kɔrɔ, a bɛ diya aw ye yan? U ko ayi, kuma a ye ne to yen, n denw bɛ yen. U k'o t'a la. A ko yatimɛdenw, n t'a fɛ n denw ka kɛ yatimɛ ye. A y'a ka nafolo yɔrɔ bɛɛ f'u ye saki kɔnɔ, k'a bɛɛ bɔ k'a d'u ma. U ma sɔn. A ko bɔn, n jɛnna n'a ye, hali ne kana fini, n b'a bɛɛ bɔ ka d'aw ma. Ne lakolo ka taa n ka du kɔnɔ, n b'o kɔrɔ dɔn ni ne denw ka kɛ yatimɛ ye. Aa, u ma sɔn. K'o tuma o tɛ baasi ye. Ko yali aw bɛ sɔn n ka jɔko fila kɛ Ala ye wa? U k'o kuma t'a la. A k'o tuma na, kami n bɛna e ci. Kami min sanna k'a bɛ t'o faga ka di denbaya ma, a ko kami n b'i ci. N'i taara, i b'a fɔ u ye ko ninnu ye n faga. A y'o de ɲini Ala fɛ. O yɔrɔ bɛɛ, dɔ in y'a ɲininka k'a ko cogo di? Ko sabagatɔ dala wolon bɛ wa? K'a ko kanu kamiw ka taa fɔ ko an y'a faga. Ko an bɛna kami yɛrɛ faga ka dun sisan. Garaw, u ye cɛ faga. E nin gɛlɛya ma ɲi. Yarabi, Ala k'an kisi a ma. U ye cɛ faga. U bɛ taa se dugu min na, kami b'u bolo ka taa yɔrɔ, Ala ye taamaseere dɔ di muso ma, o ti cɛ bolo. Muso fɔlɔ de bɛ dunan dɔn. Muso fɔlɔ de bɛ dunan jogo f'i ye k'a bɛ tan da o la dɛ. Ale bɛ taa dumuniw sigi, a don dɔ bɛ kuma ni min sɔrɔ o da, aw ye kabako dɛ.